Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso, denmisɛn ni mabakɔrɔba, bi ye ntɛnɛn limanaw dɔgɔkun daminɛ don a bɛ bɛn utukalo tile 28 ma san 2023. Kunnafoni gafew lakali waati sera an fɛ yan nɔ. Nin ye ladala jɛmukan ye min bɛ sigi don o don ka daminɛ ayiwa dɔgɔkun daminɛ fo ka se a laban ma, ntɛnɛn ka se juma ma, nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Limanaw an bɛ ye nin kɛnɛ kan. Gafew mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ anw ta ye k'a lakale. Limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na nin y'an sigilen o kɛnɛ kan. Gafew kɔni caman bɔra bi minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Le Républicain, L'Aube ale bɛ yan, L'Indicateur du Renouveau bɛ an bolo kɔrɔ yan, L'Essor bɛ yan min bɛ tali kɛ, Le Challenger ale bɛ yan, Nouvelle Horizon fana b'an bolo kɔrɔ min bɛ Les Échos welewele fo ka taa se Le Soir de Bamako. Ni fasɛrɛdi sɛbɛn ninnu de b'an bolo kɔrɔ yan an bɛna minnu lakale. Limanaw kuma na an bolo falen bɛ bi kosɛbɛ an t'a ko bila dakirinda la. Ayiwa lakaleli an b'a daminɛ ni min ye o ye Le Républicain. Limanaw fasɛrɛdi sɛbɛn in a kumana kuma fila b'a kɔnɔ, kuma fila in nka u bɛ ɲɔgɔn jɛ. Fɔlɔ ye mun ye? A jarala k'a fɔ ko an ka Premier ministre kɔrɔ ni o ye Dr Zumana Sako. Limanaw ale min ni bi ale kɔni fɛla tɛ fiyewu Mali jamana ka t'i sen don kɛlɛ wɛrɛ la. Yɔrɔ a fɔra k'a fɔ Niger, limanaw fanga dafiri min kɛra Niger jamana kɔnɔ ni jarala k'a fɔ nin waati in na. Limanaw min ye CEDEAO ye, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu in de ko ni fanga ma di Mohamed Bazoum ma Jala a bɛ d'a ma goya la. O de la a fɔra k'a fɔ CEDEAO ko ni fanga ma di Jala a bɛ di goya la k'u n'a kɛlɛcɛw wuli ka taa fanga daraki min ye sɔrɔdasi ninnu bolo, fanga bɛ minnu bolo sisan k'a di Mohamed Bazoum ma. Min bɛ o kuma fɔlen kɔ min ye Mali jamana ani Burkina Faso de y'u kanto k'a fɔ ni CEDEAO faratira k'o baara in kɛ k'a fɔ k'u na kɛlɛ wuli ka taa Niger k'a bɛna fɔ kɛlɛ bagara olu yɛrɛ ma. Mali ni Burkina Faso de y'o kuma fɔ ko wa k'u yɛrɛ n'u sen don kɛlɛ in na ko wa min ye CEDEAO yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen ye n'u sen bɔ a koɲɛ bɛɛ lajɛlen la. Limanaw kuma in fɔlen politiki tɔn caman de bɛ Mali kɔnɔ yan minnu y'a jira k'a fɔ ko Mali ka t'i sen don kɛlɛ wɛrɛ la k'a fɔ de k'u bɛ taa an kɛrɛfɛ jamana Niger jamana kɔnɔna la k'u na taa dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kɛlɛbolo ma n'o ye Niger ale maa minnu ye fanga daraki k'u na dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma. Olu politiki tɔnw cɛla limanaw min ye Sénas faso hɛrɛ Convention nationale pour une Afrique solidaire Premier ministre kɔrɔ Dr Zumana Sako ale ka tɔn don. U ye bataki communiqué dɔ kɛ min bilala jamanadenw ka bolo kan alamisa tɛmɛnen utukalo tile 24 ko olu kɔni jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ Mali jamana kalifalen bɛ maa minnu na n'o ye finitigiw ye ko k'u bɛ t'u sen don kɛlɛ min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ CEDEAO ko k'a bɛ finitigiw wuli ka taa Niger jamana kɔnɔ Mali jamana ko k'a b'a sen don o la. Min ye Sénas faso hɛrɛ ko i ka i janto i yɛrɛ kungo la o ka fisa k'i ka t'i sen don kungo wɛrɛ la. An yɛrɛ kungo ye mun ye? Limanaw ko jadisiw kɛlen bɛ ka jamana sigi nɛgɛbɔ jamanadenw na bi. N'i taara jamana kɔnɔna fan caman fɛ jamanaden caman de bɛ yen minnu wulilen bɛ k'u ka dugu bila limanaw ka t'u kun dogo ka sababu kɛ bamancɛwale tigilamaw ye. Ko Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka u janto o baara in na ani ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana o ka fisa k'a fɔ k'u bɛ t'u sen don kɛlɛ wɛrɛ la. Ale Républicain kelen ka kuma la limanaw kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ min na maa min ye fasiri kɛ Majasa Kaba Jakite ale Majasa Kaba Jakite kelen ka sɛbɛnni na ko kura a ko Niger jamana yɛrɛ de ye yamaruya di Burkina Faso ani Mali jamana ma ko k'a f'u ɲɛna k'u ka dugukolo bɛ Mali ani Burkina Faso ka bila la. O communiqué in fana kɛra o alamisa don kelen in utukalo tile 24 tɛmɛnen ko u ye yamaruya di Mali kɛlɛcɛw Burkina Faso kɛlɛcɛw n'u ko k'u bɛ ni ko bɛna lase Niger jamana ma Mali ni Burkina k'u fana yamaruyalen bɛ u ka dayɛlɛlen bɛ u ka taa k'u dɛmɛ. N'i y'a lajɛ nin kumakan bɔra finitigi minnu fana bɛ ka Niger jamana mara bi min bɛ u ka ministre des affaires étrangères Umar Ibrahim Sidi ale yɛrɛ de ye nin kuma fɔ ko ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye u ka télévision soba la ko yamaruya dira Burkina Faso jamana ani Mali jamana ma. Limanaw ni baga kɔni bɛna kɛ Niger jamana ma ka ban ko Mali ni Burkina
k'u yamaralen bɛ u ka taa ayiwa u dɛmɛ Niger ale dugukolo sanfɛ. Ni dun ye jateminɛ kɛ CEDEAO yɔrɔ kabi utukalo tile 6 tɛmɛnen o de kun ye u ka waati dilen ye Niger finitigiw ma k'u ka fanga lasegin Mohamed Bazoum ma. O yɛrɛ o waati kɔni tɛmɛna. Nka min ye Mali ni Burkina ye olu fana kun ye kangaridakan kɛ k'a fɔ ni ayiwa CEDEAO faratira ka nin baara in kɛ fɔlɔ Mali jamana ni Burkina Faso u bɛ bɔ CEDEAO tɔn kɔnɔ, wa fana ko a bɛ n'a fɔ kɛlɛ bagara u ma. O ye filanan ye. Sabanan limanaw ko u na CEDEAO u na kangarida kɛ CEDEAO ye ka u ka farati ni ɲɔgɔnna waleya la, sabu tulotigɛ o bɛ fali la sɔmi dɛ. Limanaw ko min kɛra OTAN fɛ ka ɲɛsin Libi jamana ma n'o de kɛra bamaja wale yɛrɛkɛli ye Sahel kɔnɔna la, ni CEDEAO ma farati k'a bɛ kɛlɛ wuli ka taa Niger, ayiwa OTAN ta bɛ juguya ni o ye. Ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma. Fasiri de ye nin ye. Limanaw a ye nin kumakan ninnu bɔ ayiwa les républicains kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ, fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko LOB kumana kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o. N'i ye jateminɛ kɛ a bɛ an hakili jigin Ala ma hinɛna an ka jamana kuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ATT. Limanaw ATT kun ye nin kuma fɔ a ko ko CEDEAO ale kun ye a kuma sɔn fiyewu. An bɔra ka kuma min fɔ sisan, ayiwa Amadu Tumani Ture ye nin kuma fɔ ka kɔn bi ɲɛ ko CEDEAO kungo waati dɔ la yɛrɛ ale ka fanga minɛnen ale Amadu Tumani Ture kelen in na. Limanaw ko CEDEAO kungo k'a bɛ wulikajɔ kelen in kɛ ka fanga minɛ Amadu Aya Sanogo la a waatinin kama. Nka Amadu Tumani Ture limanaw a ma nege fanga nɔfɛ dɛ. A m'a fɔ ko ayiwa fanga min filɛ n'a minɛna ne la a ye n ka fanga segin ma diyagoya la. Min ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la bi. Limanaw ale bɛ tiɲɛ so. A ye kuma dɔ fɔ bi, kuma in ko a tiɲɛ bɛ segin a ma. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu ye fanga minɛ Amadu Tumani Ture la, o y'a yɛrɛ tɔgɔma ye Amadu Aya Sanogo. N'i y'a lajɛ min ye Amadu Tumani Ture ye dugukolo sanfɛ, limanaw n'i ye hadamaden jate a bɛ se maa miliyari 7 de ma. Maa de tɛ dugukolo in sanfɛ min kun tɛ Amadu Tumani Ture dɔn, maa min bɛ yen ni dɔw k'a ma ko denmisɛnninw terikɛ, maa min bɛ yen limanaw n'a ye wulikajɔ kɛ jamana dɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, jamanadenw yɛrɛ den dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, walasa bɛn bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Amadu Tumani Ture fɛn min ye bɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ, hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na, Amadu Tumani Ture ATT maa dɔ min ni a y'o ladɔn kosɛbɛ. Sabu ale kelen de kun y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ, limanaw maanifin tɛ kɛlɛ dɔn n'o tɛ k'i t'i ɲɛsin kɛlɛ ma fiyewu. O de la a kun ko ayiwa kɛlɛ min filɛ Mali da la bi, Amadu Tumani Ture kun ye nin kuma fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka kɛ kelen ye ka jugu kɛlɛ. Nka limanaw a nana ye k'a fɔ farafinna ma se ka nin kuma in lamɛn, an ma se ka don nin da in fɛ. O kɛra sababu ye bi farafarali na nin bɛ. N'i y'a lajɛ ko CEDEAO ko ale bɛ wuli k'a b'a ka kɛlɛcɛw ta ka taa n'a ye Niger jamana kɔnɔ, yɔrɔ farafarali bonyana. N'a fɔra k'a fɔ ko farafinna jamanaw yɛrɛ dama ma se ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan, limanaw ka jugu kɛlɛ, jugu min ye terrorisiw ye, ko fɔ an yɛrɛ de ko fanga dɔ ka fanga ka minɛ ka di dɔ ma. A bɛ maa hakili jigin mun na? Amadu Tumani Ture ni Mohamed Bazoum min bɛ bi ni a ka fanga minɛna la, o Mohamed Bazoum kelen de y'i kanto ko CEDEAO ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana fanga min n'o minɛna ale la, ale ka sigi a ka siège kɔnɔ n'o y'a ka faamaya siège ye. A y'o kuma fɔ, limanaw ka o kuma lase diɲɛ setigibatigiw ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO, ko CEDEAO ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ale ka fanga segin a ma. Yɔrɔ Amadu Tumani Ture misali bɛ ta ale fana kan k'a fɔ don min na san 2012, limanaw Amadu Tumani Ture ka fanga minɛna la finitigi dɔw fɛ, Amadu Tumani Ture CEDEAO de y'a ɲini a fɛ yalima fanga in a ka minɛ ka segin a ma wa? Amadu Tumani Ture ko maliden si joli kana bɔ ale sababu la ko fanga ko dan b'a yɛrɛ ye. Ale ka fanga in limanaw a jɛn'a kɔ, a ye sɛbɛnni yɛrɛ kɛ limanaw ka ɲɛsin o CEDEAO kelen ma k'a fɔ a ɲɛna ko fanga in ayiwa ale b'a to yen, sabu ale kelen ka kungo tɛna se ka kɛ jamana bɛɛ lajɛlen kungo ye. A ye jamana in mara waati min na san 10 kɔnɔna la, o de kama a ka lɛtiri kɔnɔna la a ye min ci CEDEAO ma n'o ye baarabila sɛbɛn ye. A ko a bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ jamanaden minnu bɛ yen ni ayiwa u ni ye san 10 kɛ ɲɔgɔn bolo, limanaw k'a bɛ yafa deli malidenw fɛ. Wa fana malidenw ye fɛn fɛn bɛ yen n'ale ka tɔɔrɔ sera min ma k'a sɔrɔ ni a ma dabɔ a kama, Amadu Tumani Ture a donni kama a ye yafa deli, o don a ye fanga bila. A m'a fɔ CEDEAO ye a ye na ne dɛmɛ, a m'a fɔ CEDEAO ye a ye kɛlɛcɛ wuli ka na Mali kɔnɔ a ka fanga minɛna, a ka fanga minɛ ka di yan, a ka n sigi n ka faamaya siège kɔnɔ. Amadu Tumani Ture ye nin kuma fɔ a donni kama limanaw ka fanga bila ka taa n'a sen 2 ye. Min ye bi limanaw min misali bɛ ka ta
kuma in fɔra a ka ca san 10 bi dɛ nka o ko kelen limanaw segi bɛ ka kɛ o de ka bi ayiwa Niger jamana kɔnɔ farafina jamana ɲɛmɔgɔw limanaw fanga ko min filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ ko jugu wɛrɛ banna min tɛ fanga ye ka minɛ ka di maa wɛrɛ ma ko Mohamed Bazoum kɔni ta kɛn b'o de ye bi ko fo ka fanga minɛ k'ale sigi a ka siège kɔnɔna la CEDEAO kɔni bɛ munumunu la a ko dafɛ fɔlɔ a ko k'u bɛ intervention militaire min kɛ o ma se ka kɛ fɔlɔ nka limanaw koda ko ma a bɛ na ni ko la nɔgɔ ye dɛ nka ko Amadu Tumani Ture min fɔ limanaw hakilila jigin don ka na se bi ma san 10 kɔ o ko kelen o de fana bɛ ka munumunu farafina ale jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bi ko an k'an kɔlɔsi dɛ maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Hamadi an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko LOB limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana politique tɔn min bɛ yen n'an k'a ma ko Rassemblement pour le Mali RPM ko RPM ka congrès extraordinaire fɔlɔ n'o ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye o y'o kɛ sigi in kɔni kɛra nka ko politique tɔn in a sama senba caman ma se ka ye kɛnɛ in kan caman y'a jira k'a fɔ olu tɔn in min filɛ n'o ye RPM ye laɲini min kɛra ko ka congrès extraordinaire kɛ congrès in tɛ olu kɔni fɛla ye baara in kɔni kuncɛra kunungo kari utukalo tile 27 san 2023 wulada yan fan yɛrɛ fɛ Centre international de conférence de Bamako la Rassemblement pour le Mali a ka ni premier congrès extraordinaire fɔlɔ min filɛ nin i mana ko gesedalaw a bɛna fɔ fale bɛ ɲini ka na tigɛ u bolo sabu bi bi in na gesedala ka tɔn ala ma hinɛna u ka tɔn ɲɛma Ibrahim Bokar Keita a ka ni politique tɔn in ko u ka congrès fɔlɔ min kɛlen filɛ nin k'a kun jɔnjɔn min kun b'a la o de ye fɔɲɔgɔn min bɛ politique tɔn in kɔnɔ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan nka laɲini ma se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye sabu congrès in kɔni kɛra min ye maa min n'ale bɛ politique tɔn in ɲɛmaaya la jaabi fɔlɔ min n'o bɔra la o ye k'a fɔ ale segira ka kɛ RPM ɲɛmaa ye n'o ye docteur Bokari Tereta ye n'i y'a lajɛ jamana ko min ye politique tɔn in ye a bɛ k'i kunda min kan sisan fasiri ka fɔ la n'o ye l'indicateur ye o de ko sariya de bɛ se ka politique tɔn yɛrɛ dama in u tɔnden yɛrɛ damaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ a ko kɔni bɛ dangan min na sisan jamanaw n'i y'a lajɛ politique tɔn in a sama senba minnu bɛ yen maître Baber Gano secrétaire général do secrétaire à l'organisation honorable Mamadou Jarasuba ninnu si ma ye kɛnɛ kan min ye président de la fédération RPM Sikaso ministre kɔrɔ in Nango Dambele ka taa se Mamadou Satigi Sidibe o fana ma ye kɛnɛ kan min ye secteur Yanfoyila ministre kɔrɔ Frankali Keita ale ma ye kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ assemblée nationale ɲɛmaa kɔrɔ Isaka Sidibe ale fana ma ye ale yɛrɛ bɛ bolo la a bɛ kaso la nin waati in na min ye ayiwa haute cour de justice honorable Abdurrahman Niang limanaw ministre kɔrɔ in Mahamad Babi ani Bamako district commune 6 a section 6 ma ye nin ko in kɛnɛ kan limanaw nin bɛ mun ko fɔ politique tɔn in maa fɔlen filɛ nin RPM dilala nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin bɛɛ yera RPM a kogo jɔlu la o ma ye nin congrès in kɔni kɛnɛ kan limanaw yɔrɔ in congrès in yɛrɛ ka se min bɛ maître Baber Gano ale ka kuma kun kɛra mun ye ko congrès min kɛtɔ filɛ nin ye ko fankelen ko don u ye nin labɛn u yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ye congrès in labɛn limanaw k'olu tɛ se ka ye o ko kɛnɛ kan maître Baber Gano n'i ye jateminɛ kɛ a ye nin kuma fɔ limanaw maa bɛ se k'i hakili to kunnafoni min kɔnɔna o de k'a fɔ premier congrès min filɛ n'o kɛra ko docteur Bokari Tereta ale kɔni kɛra RPM ɲɛmaa ye tuguni a sigira a yɛrɛ nɔ na maaw kɔni b'u sigi ka min kɔnɔ sa limanaw o de k'a fɔ ayiwa gesedala ka tɔn yalima a bɛna kɛ i n'a fɔ URD politique tɔn ɲɔgɔnna wa yɔrɔ olu farala ka bɔ ɲɔgɔn na bi sariya de ye da don o ko fana na kunnafoni filɛ nin ye limanaw a ye nin bɔ l'indicateur de kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor fasiri min n'o ye jamana ta ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko bɛn ni basigi o bɛ se ka na jamana baarakɛlaw ni foroba baarakɛlaw ani jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔ bilala n'o ye pacte de stabilité sociale et de croissance jamanaw ni bɛnkan min filɛ nin ye ayiwa an ka sɔn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana marabaaw ani baarakɛlaw
a kun de ye o ye baara in yɛrɛ kɛra jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ɲɛna bolonɔ bilala sɛbɛn min na nin ye limanaw ko a na kɛ sababu ye ka se ka baarakɛlaw yɛrɛ dama ani gouvernement u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de sen fɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ye wele bila maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na a kɛra foroba baarakɛlaw ka tɔnw ye o a kɛra gouvernement yɛrɛ o ko bɛɛ k'a lajɛ i ka bolonɔ i ka a bonya sabu layiduw de don walasa min ye l'espoir ye Centre international de conférence de Bamako la juma tɛmɛnen o to kalo tile 25 nin baara in kɛra limanaw nin kɔni ye paraɲɛba belebele de l'espoir ka fɔ la n'i y'a lajɛ syndicats olu ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ yɔrɔ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ b'u ɲɔgɔn cɛ ni syndicats m'a fɔ ko gouvernement ye layidu ta u ye layidu ma dafa a na fɔ ko baarabila banbali n'o ye grève ye ka tugu ɲɔgɔn na ministre min yɛrɛ bɛ baarako kunna ale ye kuma ta n'o ye docteur Fasun Kulubali ye a ko bibi na n'i y'a lajɛ limanaw baarabila sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ gouvernement ka tabali kan n'o ye préavis de grève ye a bɛ se 400 ɲɔgɔnna ma yɔrɔ n'olu bɛɛ ko k'o bɛ baara bila baara tɛna se ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bilen walasa n'i y'a lajɛ syndicats minnu bɛ yen nɔ n'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ se syndicat 17 ɲɔgɔnna ma maa min kumana olu tɔgɔ la o ye UNTM kotigi ye Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ ko transition n'a ye baara min ni baara ɲuman don baara tɔw ka ɲi de nka baara min bɛ yen n'a ye olu ja kosɛbɛ limanaw o ye nin ye k'a fɔ de syndicats yɛrɛ dama ka na an ka bɛn ko la an k'an tɛgɛ da sɛbɛn kan bɛɛ ka layidu ta gɛlɛya min bɛ yen sigafɔ de b'a bɛɛ lajɛlen ban Yakuba Katile ko ni ɲɔgɔnna baara ɲuman fila tɛ yen gouvernement transition ye baara min kɛ nin ye wa a na kɛ sababu ye limanaw jamana mago bɛ ɲɛtaga min na sabu ni baarabila bɛ sen na baarakɛlaw fununen bɛ baara la u ka hakɛw tɛ ka di u ma mɔgɔw mago bɛ ɲɛtaga min na limanaw ɲɛtaga tɛ se ka sabati dɛ wa basigi min ni jamana mago b'o la limanaw o fana bɛ yɔrɔ jan an na kosɛbɛ o de la bi jamana ka hakɛ jamana ka nafa ye min ye o de lajɛra a jarala k'a fɔ kɛnɛ ka ye limanaw min ye premier ministre docteur Choguel Kokara Mayiga ale tun bɛ yen ministre du travail de la fonction publique du dialogue social docteur Fasun Kulubali min bɛ économie et des finances Alfuseni Sanu olu yɛrɛ de y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na gouvernement ale tɔgɔ la min ye conseil national du patronat du Mali CNTM ale tun bɛ yen CNPM confédération syndicale des travailleurs du Mali CSTM union nationale des travailleurs du Mali UNTM ka taa se centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM min bɛ confédération malienne du travail CMT ka faro ka min ye syndicat libre de la magistrature SILMA o ye an ka sariyatigiw ka lafasali kuluba ye syndicat autonome de la magistrature SAM min bɛ syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique SNESUP manaw min ye syndicat autonome des greffiers et secrétaires des greffes SINAG syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale SILMAT ani syndicat wɛrɛw i n'a fɔ syndicat national des administrations civiles et l'administration territoriale SNAC limanaw min ye syndicat des travailleurs des affaires étrangères SILTA ye syndicat national des travailleurs de l'enseignement secondaire SINTES ani syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali SILEPEMA syndicat national de l'enseignement secondaire de l'État et des collectivités SNESEC syndicat national syndicat des professeurs de l'enseignement secondaire des collectivités SIPESCO limanaw ni syndicat n'o ye baarakɛlaw ka lafasalikulu ye olu de y'u bolonɔ bila sɛbɛn na u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw o ni gouvernement basigi bɛ se ka na Mali baarako la cogo min na limanaw l'espoir ka kuma la ayiwa o de ye kunnafoni yɛrɛ ma a bɛ se k'i hakili to min na l'espoir an ye nin bɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen nɔ k'a ma ko le challenger a kumana a ko dugukolo dɔ bɛ yen nɔ ni titre foncier don limanaw a bɛ n'a fɔ sariya maa minnu ye sariya baarakɛlaw ye an ka jamana kɔnɔ ko kumakan o dalakan bɛ ɲini kana sɔsɔ nin sariya in tali la dɛ yalima sariya na se ka wuli k'i jɔ ayiwa nin sariya in talen kɔfɛ ka kiiri tigɛ k'a ban pewu ka tila ka sɔsɔli don o kiiriko la o de ɲininkali bɛ yan n'a sɔrɔla ayiwa sariya tigilamaw u dalakan na bonya titre foncier minnu kama ko TF 1637 a filɛ nin samaya limanaw a jarala k'a fɔ ko nin titre foncier ni a jarala k'a fɔ a bɛ samaya ko sariya tigɛra k'a ban pewu k'a fɔ de yɔrɔ in limanaw so tun bɛ ka jɔ a la
maa minnu bɛ ka so jɔ a la a fɔra k'a fɔ u ka so jɔ u ka baara jɔ. Maa minnu yɛrɛ bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ k'u ka wuli ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ. Nka limanaw sariya y'a ka baara kɛ, nka hali sisan ko kelen de bɛ sen n'a ye. So bɛ ka jɔ, maa minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛ a so kofɔlen in kɔnɔ. Ni sariya in tigɛra juillet kalo tɛmɛnen yɛrɛ o tile 24 san 2023 tribunal de grande instance Kati o de y'a yamaruya k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka dugukolo in n'o ye titre foncier numéro 1637 ye a filɛ Samaya, n'u kɛn bɛ ka dugukolo in kɛ u yɛrɛ ta ye ka taa so jɔ a la. Limanaw ni o ye Ami Diko a na kɛ ale de bɛ ka baara in kɛ, sariya tigɛra ka ko in minɛ ale la. Nka an bɛ don min na i ko bi, limanaw appel ma kɛ k'a fɔ ko sariya in ma diya an ye, foyi ma kɛ. Nka hali sisan yɔrɔ in dugukolo in titre foncier in so bɛ ka jɔ a kan, wa ayiwa minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ u ma yamaruya olu kɔni bɛ ka baara kɛ. Limanaw nin bɛ min ko fɔ o de ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali sariya taabolo, maa minnu bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ yan n'u ye kiiri tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la dugukolo ko, i b'a sɔrɔ bonya yɛrɛ tɛ u ka kiiri tigɛ la. Sabu misali min dilen filɛ nin ye, limanaw a tɛ se ka faamuya cogo si la k'a fɔ ko Mali tribunaliw u bɛ kiiri tigɛ, nka ayiwa kiiri tigɛlen kɔfɛ minnu bɛ yen n'u kan ka sariya bonya olu bɛ tila ka taama o sariya kelen kan tuguni. K'o de ko kelen bɛ sen na nin ye, titre foncier numéro 1637 min filɛ nin ye Samaya. Limanaw Dirisa Togola ale de ye fasiri in kɛ, ko a ka lajɛ sa min ye Ami Diko ye. Yɔrɔ kuma ale de tɔgɔ fɔlen bɛ ko in na yan k'a fɔ hali sisan sariya min tigɛra a bɛ n'a fɔ ale de bɛ sariya sanfɛ. Kunnafoni filɛ ne ka kuma tɛ, limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min n'an kama ko le challenger, aw bonya b'a la. Non, limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an kama ko Nouvelle Horizon ka bi kunnafoni tɛ dɔwɛrɛ ye o. Limanaw a jirala k'a fɔ ko lakanabaliya min ni o kuma bɛ sen na don o don, ji de bɛ da a sɛnɛ kan. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ko terroriste n'o ye banbanci wale tigilamaw ye, min ye mugu belebeleba min n'u b'a fɔ a ma ko Obi, k'u ye o fila fili ka taa Tɔnbɔkutu ale dugu kɔnɔna la. O kɛra sibiri tɛmɛnen. O kɔfɛ ko camion dɔ fana o fana jeninen yera kunungo kari, o bɛɛ kɛra Tɔnbɔkutu mara kelen in kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ tile damadɔ min bɛ a fɔra k'a fɔ ko banbanciw kelen bɛ ka Tɔnbɔkutu ale dugu koli, maaw nana bɔ min kalama dɔgɔkun laban yɛrɛ la. O banbanci kelenw limanaw ja u n'u ka waleyaw bɛ ɲɔgɔn na, u n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na. U ye mugu min ni mugu belebeleba don, limanaw n'i y'a fili ka ban a bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ jan na. Ko terroriste filɛ nin ye sibiri tɛmɛnen utu kalo tile 26 ka Obi k'o fili ka taa Tɔnbɔkutu ale dugu kɔnɔna la. Limanaw a jirala k'a fɔ Obi a filila yɔrɔ min na ko ni sugu man jan ani banki dɔ fana a man jan ɲɔgɔn na. N'i y'a lajɛ ko a kɔni ye kasara kɛra, sabu min ye maa damadɔ ye olu joginna, npogotigini fitinin dɔ bɛ yen. Limanaw ko Obi a kɔlɔlɔ ye o sɔrɔ o yɛrɛ ko ka joginda o ma ku o la. N'i y'a lajɛ min ye banbanci wale tigilamaw ye maa 4 ɲɔgɔnna, o kɛra sababu ye ka olu jogin. Maa 1 denmisɛnnin fitinin o ni tora ka joginda senfɛ. An bɛ Ala deli Ala ka hinɛ o la. Min ye Nouvelle Horizon ka kunnafoni ye, a y'a jira k'a fɔ terroriste kɔni u jatigɛletɔ de bɛ ka nin baara ninnu kɛ, sabu u ma sɔn cogoya si la waati si. Limanaw ka u ni an ka finitigiw u ka jɔ k'a fɔ ko nin ye an kɛlɛtɔ yɛrɛ, u ma sɔn o ma. Sabu limanaw siran b'u ka daga la nin waati in na. U ta kɔni kɛ bɛ min ye, u b'u dɛn ka marifaw muguw fili ka taa dugudenw maa minnu bɛ yen n'o ye jamanaden gansanw ye, limanaw ka baga olu ma. Kabi bɛr ale kɔlɔlɔ in tɛmɛnen kɔfɛ, limanaw min ye banbanciw ye u kɛlen bɛ ka Tɔnbɔkutu sigi, u bɛ ɲini ka na a goya. Sabu ko Obi min fililen filɛ nin n'a kɛra Tɔnbɔkutu ale sugu kɛrɛfɛla la ani Banque Malienne de Solidarité o ka dagayɔrɔ min bɛ Tɔnbɔkutu a n'o man jan. Ko i n'a fɔ finitigiw yɛrɛ ye bataki min kɛ u ka ɲɛmayaso chef d'état major général des armées, a ko maa 4 o de joginna, olu taara ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la. Ko o de kɔfɛ min ye denmisɛnnin fitinin musomanin ye, ale ka saya ko kuma fɔra, sabu ko a ka joginda limanaw o ma ku a la. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko Nouvelle Horizon, aw bonya b'a la.
fasidi sɛbɛn min bɛ n'an k'a ma ko les échos welewele ale y'a yira k'a fɔ ayiwa min ye Niger an bɛ segin ka taa Niger jamana kɔnɔ ko Niger jamana ɲɛmɔgɔw ye a fɔ Faransi jamana ye ko a ka minɛnw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigiden min bɛ Niger jamana kɔnɔ n'o y'u ka ambassadeur ye u k'a ka minɛnw cɛ ko Faransi ko k'a tɛ taa ka bɔ min ye Niger jamana kɔnɔna la jamanaw nin ko in kɔni bɛ danga min na a bɛ n'a fɔ Faransi jamana tɛ ka kala don i ɲɛna ka bɛn ni ladilikan in ye sabu mun na ko fanga bɛ minnu bolo n'o ye finitigiw ye Niger jamana kɔnɔ bi ECHO ka fɔ la ko maaw tɛ maa minnu bɛ yen ni fanga min b'u bolo ni u yamaruyalen don ni fanga in tali yɛrɛ ye jamanadenw ka fanga talen tɛ ka di u ma limanaw ECHO kɛlen don ka ɲininkali min kɛ yalima an bɛ ka an kunda ɲɔgɔn sama banbali de kan wa n'o ye bras de fer ye min ye Faransi jamana ani Niger jamana cɛ waati min na Niger ko Faransi ka ambassadeur a welela de ko a ka na a ka ɲininka a dalakan na sabu ko siga kelen bɛ Faransi la k'a fɔ CEDEAO bɛna wulikajɔ min kɛ k'a ka kɛlɛcɛw bila ka taa Niger jamana kɔnɔna la ko siga kelen bɛ Faransi la n'ale yɛrɛ de tɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ walima n'ale de tɛ CEDEAO jamana kɔfɛ k'a su ka bila nin ko in na u ye Niger n k'a fɔ u ye Faransi ka lasigiden min n'o b'u ka jamana kɔnɔ k'a wele ka na k'u b'a ɲininka a ma sɔn ka taa o de la o taabaliya in na Niger jamana ɲɛmɔgɔw ko ayiwa u bɛ min fɔ Faransi ka lasigiden ye u ka jamana bila Faransi de fana ye jaabi kɛ o ko in na ko olu tɛna Niger jamana bila ni sibiri ɲɛ kelen ye limanaw ni kumakan in fɔlen a man ka bali maanaw sabu ko Niger jamana kɔnɔ bi Faransi ka nafa min bɛ nin jamana in kɔnɔ limanaw a tɛ se ka fɔ ka ban ni Faransi ko k'a tɛ taa ka bɔ Niger jamana kɔnɔ bi a man ka bali maana an bɛ waati min na ko sisan ko nka Faransi dalakan kɛ mun ye ko Niger fanga bɛ minnu bolo bi k'u yamaruyalen tɛ k'a fɔ k'u bɛ nin kuma fasugu fɔ ka ɲɛsin Faransi jamana ma sabu ko jamanadenw ka fangatigiw bolo u bɛ min ɲini u ka fanga min b'u bolo nin u ka segin fangatigi ma n'o ye Mohamed Bazoum ye kunnafoni filɛ nin limanaw les échos an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye le soir de Bamako limanaw a jala k'a fɔ kɛnɛyasoba min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Gabriel Touré baarakɛlaw ko sigikafɔ wa k'o banna pewu olu ni u ka ɲɛmɔgɔba cɛ n'o ye direction générale de l'hôpital Gabriel Touré k'a sababu kɛ mun ye k'u ka sara n'u ka sara min tigɛra n'a ma bila a nɔ na jamanaw ko olu dɔrɔmɛ kelen n'a bɔra u ka sara la ko sigikafɔ min n'o kan ka ɲini u ni ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ a tɛ kɛ bilen a jala k'a fɔ juma tɛmɛnen utukalo tile 25 ayiwa direction générale min bɛ hôpital Gabriel Touré kunna ko u ni a n'a ka baarakɛlaw u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya min ye secrétaire général n'o ye baarakɛlaw ka lafasalikulu a secrétaire général Loseni Bengali ayiwa a na kɛ bi na ayiwa ko o tun bɛ baarabila ko kuma de la Gabriel Touré kɔnɔna la baarabila in yɔrɔ ni baarakɛla ko k'a bɛ taa baarabila la ka ban mun tora sa o de ye sigikafɔ ye a ka ɲɔgɔn faamuya ayiwa bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma ko a na kɛ ko Gabriel Touré ɲɛmɔgɔw de ma sɔn o ma fiyewu a kɔni kɛn bɛ ka baarakɛlaw kɛ ayiwa banbanciw ye u yɛrɛ k'u kɛ u damanamaw ye minnu kɛn bɛ ka ban baara la walima ka ban baara ma jamana ko a fɔ min ma ko dialogue ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ tigɛ ani baarakɛlaw cɛ pewu a ma da o ma jamana ko baarakɛlaw ka sara a kɛn bɛ ka o fana tigɛ hali n'a sɔrɔla ko sariya min bɛ o ko fɔ a ma se o ma fɔlɔ nka sigikafɔ de bɛ kɛ fɔlɔ ni sigikafɔ ma foyi ɲɛ baarakɛlaw ma ayiwa sigikafɔ u ma sɔn a ma sara bɛ se ka tigɛ nka a ma se o yɔrɔ ma ko Gabriel Touré ɲɛmɔgɔ de ye sigikafɔ k'o furan n'a tɛgɛ kɔ ye ka sɔrɔ ka i kɛ baarakɛlaw ka sara kan ka o tigɛ an bɛ waati min na ko sisan Loseni Bengali a n'a ka danga n'o ye Jime Kante ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ fo min ka kɛ sa olu ka sara min tigɛra n'a ma bila a nɔ na ayiwa sigikafɔ yɛrɛ min kun tɔ min tora n'o de ye ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ k'o sigikafɔ olu tɛna ye o kɛnɛ kan bilen sabu ko u ka hakɛ o tiɲɛna min taara ka b'u ka sara la a ka bila a nɔ la jamanaw an b'a bila yan soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o tuma an b'aw fɔ k'aw barikada an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.